septembre kalo tile mugan ani nani san ba fila ani mugan aw minnu b'an filɛ sanga ani waati an ka bɔlɔlɔkana la mali kɔnɔna la fo ka taa se mali kɔkana ma an b'aw fo dantigi foli min na ni an ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'o bisimila. Seraw maw ulu ka cidenw sera an ka faba kɔnɔna la yan nɔ kunu araba septembre kalo tile mugan ani saba san ba fila ani mugan u bɛna to an ka faba kɔnɔna la yan sa fo sini juma septembre kalo tile mugan ani duuru san ba fila ani mugan u nakun ye fɛn min sa o de ye kana lajɛ seraw jamana ɲɛmaaw ni u ni an ka wolomasiri tabaw ye ɲɔgɔn ye septembre kalo tile 12 tɛmɛnen na u ye sigi ka fɔ minnu kɛ u bɛna lajɛ n'ulu bɛ ka waleya ka kɛ ni seraw maw ulu ka cidenw ye an ka faba kɔnɔna la sa ni tilelafana tɔw dunna wagati min na u ka cidenw u ni an ka maaba caman u bɛna ɲɔgɔn ye an ka hôtelba kɔnɔna la n'o bɛ wele ko hôtel la salamu ka u ka baara yɛrɛ sa ni ka o bɛɛ yɛrɛ kun cɛ sa bi alamisa baaraw ni ka o kuncɛ o bɛna tali kɛ fɛn min kan o de ye u ni comité pour le salut du peuple u ni u maaw bɛna ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kunkurunin kɔnɔna la sa u ni camancɛ fanga latɛmɛba n'o ye Mbadaw ye u n'o fana bɛna ɲɔgɔn ye kunkurunin kɛ ka kuma dɔw ni ka o tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka u ka baara yɛrɛ bɛɛ ni ka o kuncɛ sa o bɛna tali kɛ sini ni an ka camancɛ fanga ni o ɲamaya dira maa min ma sa n'o ye Mbadaw ye fo ka taa se colonel Asimi Goita ma olu bɛna u kale jamana ye sini juma o bɛna kɛ CCB kɔnɔna la ni o baara banna wagati min na sa kuma bɛna di kunnafonidilaw ma ka baara yɛrɛ bɛɛ ka o kuncɛ. Kunu septembre kalo tile mugan ani saba san ba fila ani mugan nɛgɛ kaɲa 12 tɛmɛnen ni sanga 45 o bɔɲɔngo ye sa an ka finitigilakaw n'olu tun bi yala la wagati min na G5 Sahel o fanfɛla la sa bengaliwale o taara ka an ka finitigilakaw ni ka o sɛgɛrɛ a kɛra bulukesi maa saba an ka finitigilaka maa saba o bɔnɛna ani na maa naani o sɛbɛkɔrɔ jogina u ka bolimafɛn kelen o tiɲɛna bamagaciw ta fanfɛla la sa maa 15 bɔɲɔngo olu sɛbɛkɔrɔ jogina nka u taara ni u ka maa joginiw olu bɛɛ lajɛlen an ka finitigilaka minnu sa n'olu jogina u y'olu ta teliyala ni ka taa n'u ye Sevare MINUSMA maaw yɛrɛ sa olu ka dɛmɛ kɔnɔna la minisiriso min ni a ɲɛsinen bɛ an ka lakana ma o y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min taara ka an ka finitigilakaw ni k'a sɛgɛrɛ n'o ye banbagaci wale ye ko olu bɛ a kɔn wa ka tila ka dɔw don kɛ banbagatɔw bɛɛ lajɛlen ye ni ka tila ka yafadeli kɛ banbagatɔw olu somɔgɔw u fɛ. Tarata don septembre kalo tile mugan ani fila san ba fila ani mugan gawkaw fɛ yen nɔ sa bingalikɛla dɔw ni olu ma lakodɔn ni maramafɛn tun bɛ u bolo u tun bɛ bolimafɛn dɔ o kɔnɔna la u kun bɛna binganiwale ta ni ka Abdulayi Adama ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Galega ale ye sɔrɔ bosonba ye Gawo o dugu o kɔnɔna la nka nin cɛba in yɛrɛ sa a sera ka boli a bolitɔla sa u ye marifa ci a sen na ka a sen ni ka o jogin u y'a ta joona ni ka taga n'a ye lapitaniso la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ baasi foyi kɔni tɛ a nin na. Asongo dɔgɔtɔrɔso ma u kelen do k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ pali o kelen bɛ ka dankari olu ka denmisɛnw na ka sababuya kɛ u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la sa maa o maa ni o bɛ taa ni maa bɛ tali kɛ maa 300 o bɔɲɔngo la ni pali de bɛ ye u la u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la a yirala k'a fɔ pali bɛ ye maa denmisɛnnin caman de la ka tɛmɛ maakɔrɔbaw kan o ye waleya min ni a kelen bɛ ka gɛlɛyaba lase u ka dɔgɔtɔrɔw ma nka u ka jamana marabaw o kelen do ka denmansa ninnu ni ka u lafiya dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna la ka sababuya kɛ u bɛ taa ni ka taga balo d'u ma ka tila tuguni ka nɔnɔ ni ka o d'u ma ka tila tuguni ka sukaro fo ka taa se tew ma ni ka denbaya ka o dɛmɛ ni o ye. Kunu accident juguman dɔ o kɛra Buguni sira la Buguni yɛrɛ sa ka taa Sanangɔrɔba ale ni Banankɔrɔni o fanfɛla la a yirala k'a fɔ minan caman o tiɲɛna nka mɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ma se k'a dɔn fɔlɔ ni maa o bɔnɛna ani na walima ni maa ni o fana jogina ni siraba kasara in o la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ
u ka kiri tigilamɔgɔ u ye Guillaume Soro a masuyama dɔ nin ka olu labila kunu araba fo kana se bi alamisa septembre kalo tile 24 ma san 2020 ni maa nunu yɛrɛ sa u tun bi bolola kabini décembre kalo o laban na ka kɛ ni u ka jamana ka kalafili ye sa ni maa nunu olu labilala yala a tɛna kɛ politiki ko gɛlɛya ye u ka jamana o kɔnɔna la wa. An bɛ taa Cameroun u ka maa caman de bɔra ni ka u ka nisɔngoya yira u ka jamana ɲɛma ale la sa ni o ye Paul Biya ye ni baara ninnu yɛrɛ bɛɛ labɛnna u ka fanga sinamatɔn olu de fɛ sa a kɛra araba tɛmɛnen na Camerounukaw olu ka jamana o kɔnɔna la sa u ka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔra ka fara ɲɔgɔn kan u ka jamana ɲɛmaw ka fɔla sa ko u ɲɛna ka fɔ maa caman de tun bɛna bɔ o de la u y'u ka finitigila ka caman bɔ ni ka o bila dugu o kɔnɔna la nka maa caman ma bɔ ka u ka nisɔngoya o yira a kɔnɔna la sa u ka finitigilakaw ni maa ninnu u karila ɲɔgɔn na u karilen ɲɔgɔn na sa ka kɛ ni finitigiw o kun ka ca ni olu ye nka kunnafonidilaw olu de joginta cayara nin ko in na kosɛbɛ. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ halisa ala ka basigi ala k'o na an ka jamana kɔnɔna la cɛmancɛ fanga min ni a bɛna latɛmɛ an ka jamana kɔnɔna la ala k'a ta fanga di a n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ.